yelemani surasiw fo ka taa se douanier olu ka poste ma cɛ marifatigi dɔw kɔni ye bengalikɛ wale ta ka ɲɛsin ninnu ma maa fila olu bɔnɛla u nina kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ arabadon sufɛ ka dugu jɛ alamisadonna desanburu kalo tile fɔlɔ cɛ marifatigi dɔ ni a yɛrɛla ka fɔ ko ninnu kɔni kun ye maa tan jate ninnu kɔni kun bɛ motoba 5 sanfɛ ni o ye sanile ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni ninnu ye u kunda yelemani yen douanier poste kan ni ka taa tasuma kɔni wuli yen na o kɛlen tuma min na a yɛrɛla ka fɔ ko mobili dɔw kɔni jenna o yɔrɔ la ale ni moto dɔw wa u tilala fɛnɛ yen gardien kisɛ kɔni sera o ma o bɔnɛla a nin na douanier olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u jilaja ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni bolo u bolila ni ka tila ka u kunda surasiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dagayɔrɔ kan u selen ni yɔrɔ kofalen kɔni fɛnɛ la ka bingalikɛ wale ɲɛsin olu ma k'aw ladɔnna ka fɔ ko fintigi kelen bɔnɛla a la yen yɔrɔ la ko moto dɔw fɛnɛ sɔrɔla ka jeni yen nɔ nka an bɛ waati min na i ko sisan a ma se ka dɔn ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni kun ye maa kelen mun ye walima u kɔni nana ni jatigɛ wale in kɛ kun min na k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko kabini san 2000 ale ni 20 kɔnɔna la Amadu Kufa ale kɔni ka cɛdenw olu kɔni ne bɛ ka jigin Mali kɔni tilebiyan fan fɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ko mɛkalo la san 2000 ale ni 20 kɔnɔna la Amadu Kufa ale ka cɛdenw olu kɔni taara u dagayɔrɔ kɔni sigi jema ale ni yelemani cɛla la o kibara ninnu kama maa caman kɔni y'a miiri k'a fɔ ko ni jatigɛ wale taba ninnu kɔni ko a bɛ se ka kɛ Amadu Kufa ale ka maaw ye nka an bɛ waati min na i ko sisan finitigiw olu kɔni kɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda ɲininiw bɛ sen na nka kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni kibara ni kuma an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la